Tambele de Kuyeni, Ama Foka Walimando, Niwatina, Fenko Kumeka, Lade Shelflaka, Amola Tenia Kapo, Ame Directila Niwatina, Ambe Wojine Kabe Utkalo, Ale, le Sheki Masamba, Animuga, Aniworo, Ni Alaka Jay, Iwa Boro, Urubina Damne Sisa, Ni Alaka Jay, Ula Amena Kuma di Moderaterma. Avec des émotions et gratitude envers Allah, je m'adresse à vous en cette journée exceptionnelle pour l'extra gradué dans le mois de l'année. Il n'est pas dans le tempo. Aujourd'hui, nous vivons la beauté à l'ultime étape de la tournée de presse de notre bien-aimé guide spirituel, Sheikh Sherif Ousmane Madan Haïdara. Une tournée qui aura porté étape après étape en étape la lumière de son enseignement à travers notre pays. Mais aujourd'hui, à une saveur particulière, car depuis 2009, voilà 17 longues années. On attendait ce moment. 17 années d'espérance, de patience et de prière pour voir enfin notre guide brûler cette journée. Cette parole a su faire depuis hier, ici même, au stade Elhadji Mamadou Koulibaly. Permettez-moi donc, avant toute chose, de saluer notre marraine, Madame le maire, ministre de la femme, de la famille et de l'enfant, Madame Nasseba Touré, pour l'engagement à nos côtés au cœur de la cérémonie. Madame la marraine, soyez-en chaleureusement remerciée. Je voudrais également, au nom du bureau national, exprimer toute notre profonde gratitude et satisfaction grâce aux 2 mois de cette journée de pêche, d'étape en étape. Nous avons été témoins de la ferveur populaire, de l'accueil chaleureux des populations et des autorités, et de la grâce avec laquelle notre guide a supporté son message. Mais le bureau national tient aussi, en toute humilité, à présenter des excuses les plus sincères à notre guide bien-aimé, ainsi qu'à toute sa délégation, pour les éventuels manquements et prévenir tout le long de ce. Si c'est bien poussé, si c'est bon, rien de cela était voulu. Aujourd'hui à 77 ans, aujourd'hui l'ascension sur sa reconnaissance. Sans partager, je vais appeler le général. Si c'est si c'est quand même section numéro oui, c'est avec toi. Sans flatter. Attends, c'est maintenant. Mais et donne micro donne on va aller noir. Oui. Allô? Si c'est ton numéro de établi, si c'est tiens l'antenne. Merci si c'est. Don't say that I limit class. Bama il faut garder Bama tiens si c'est ça ay joge ay mi fo na matanda mamu fene allo si c'est attention si c'est allo c'est Bamba allo allo
Mama gitu. Apa fɛn bɛ ka ne ka nin bɛ ka ne ka fɔ l'intervenant au cas vraiment an b'a fo ka ɲumankɛla caman b'a fo mɔgɔw y'an dɛmɛ cogo bɛɛ la o la an ka cɛkɔrɔba n'o ye Laji Daba ye an fana b'a fo a y'a mɛn waati min ko karamɔgɔ bɛ na o jɛnɛya a y'an sama sefa wari 100 ani misi kelen a y'o bila wotoro kɔnɔ ka na di an ma wa n k'an bolo ma jɛmɛ n'o ye vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɔ kuma la yan komi ko ka kuma surunya n'o tɛ kuma dɔ tɛ yen kɔnɔ an de bɛ n'o fɔ mɛ n b'a fɔ yan assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. An bɛ ɲɛmɔgɔ fo ka wari Sali Sidibe an b'a wele a bɛna foli di jama ma ayiwa an balakaw tɔgɔ la inshallah o la ka fɔ jama ɲɛna nin waati na Sherifila TV bɛ direct la Ansardine ka laɲini dɔ ye mun ye o de ka kunfinya kɛlɛ ayiwa o sera ka Ansardine imprimé dɔ don a senna 50 dɔɔnin b'a kan ka mɔgɔw bila kɔnɔ baara la hali o dɔw yɛrɛ ye chrétien ye an ye kitabu min kɛ o sera ka kitabu 82 o de dila an ka ekɔlidenw ma salon o bɛ ka kalan kɛ n'o ye inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amamba de voni silamaya folie. Kangalo namba bismillah. No yanga sirifla duma. Ani munu yuse fakase anobi. Anu so jali. Bi ambe kwandina wujine kainfo. Ba munu nti faransi me kolu ga yafa. Bate anti se faransi la. Anye malnyo de. Mais an bani an b'a fɔ k'a barikada ka sirifu fɔ k'a barikada k'u ni ce k'u ni lombɛ baasi tande a kana kɛnɛ in masuma a ye ɲaga ɲaga kɛnɛ n'i ye bani wele yɔrɔ yɔrɔ hali n'i bi jangaro la i bi kɛnɛya baasi tande Haidara bamadan de Haidara cɛw cɛ Haidara musow fa Haidara ka Ala ye koba kɛ an ba ye ka koba kɛ an fa ye ka sɔn den ɲuman koba saba bɛ yen n'i y'a sɔn jɛna i wasala Ala ye ba madame sɔn den ɲuman k'a sɔn ba ɲuman k'a sɔn fa ɲuman an bɛ sirikɛ in fo an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka taamadenw ka sirifila duba fo k'a ni ce k'a ni baraji k'u danse fɛn min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u taatɔ sɔrɔ k'u barika Ala ye an tɛ kuma kuntala jan fɛ a y'a to an ka ba madame den barikada ne min filɛ nin ye walahi na bali ni tile bɛnna bali k'a la
kala nye miye China wallahi akela ala nyena mbana na mfurakela ka dese ntara kasamfla ndesena ntara ba madan fe karamo ko aya to aka yele karamo ya bolo normal dan kuna kala ko mi yefendo sama ka bon kuna ay te gara fode wallahi mi mone benabi ntiseka tena ntiseka mankutu nyonde ala kama aya di mo ka ba madan de mankutu mo biseka famu sokomna hansa ama karamo famu hansa nay karamo famu wallahi amisa karamo no fa amisa sirfi nunka hansa ala kanu kan duguye dondo doka durubini na ko kay foye ne yimgolo da futula ngo ba madan de kama mimbi ini alate basi ni ko neni alate atimne ngo kama mimbi ba madan ni alate me ahami jala wallahi o yorobe alay hamidla o ka foli di ka yafa ke umma abe ka yafa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kunye ansar konnana muso ulu togola may min kumana amé duoke ala ka nya haïsa toutes les religions prônent la paix, la convivialité et le vivre ensemble. Aujourd'hui, nous avons le représentant de l'évêque, le père Clovis. Nous allons lui céder le micro afin qu'il puisse s'adresser à l'Assemblée. Bonsoir à tous et à toutes. Je suis ici au nom de son Excellence, Monseigneur Alain Clément Amiezi, évêque de Diené, qui a reçu l'invitation et l'information de la visite du guide Haïdara. Monseigneur est allé à Rome et il m'a dépêché d'être là ce soir, non seulement pour lui souhaiter la bienvenue ici à Odiéné, mais pour témoigner aussi de la fraternité et de la communion de toute l'Église catholique d'Odiéné à nos frères musulmans et demander que Dieu, notre Père à tous, par la visite de notre cheikh, que toutes ces prières qui vont monter vers Dieu apportent la paix à notre ville de Diené, à la paix à notre région, la paix dans les familles de Diené et surtout la paix entre les populations de Diené. Bienvenue à vous, guides, et que Dieu qui vous a envoyé ici à Odiéné vous aide dans votre mission, vous soutienne. Monseigneur Alain Clément Amiezi, notre évêque, vous souhaite la bienvenue et vous souhaite une bonne mission ici à Odiéné. Vous êtes chez vous. Que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu bénisse la Côte d'Ivoire. Que Dieu bénisse Odiéné et que Dieu bénisse la fraternité entre musulmans et chrétiens ici à Odiéné. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci pour votre présence. Merci. Le représentant du Mali, le représentant du consul du Mali, M. Barry Ahmed, Amaoune, Inch'Allah, Enafredi, Yamama. M. Barry Ahmed, Inch'Allah, le représentant du consul du Mali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abadi alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Rendons grâce à Dieu qui nous a permis jusqu'à ce que notre guide soit avec nous aujourd'hui. On dit Dieu merci, alhamdulillah. Avant toute chose, je salue les autorités ivoiriennes, commençant par le chef de l'État, le président Alassane Dramane Ouattara. Je salue la population ivoirienne et je salue la communauté, ceux qui ont organisé l'arrivée de notre guide spirituel. Je salue aussi la population d'Odiéné. Et nous allons demander à Dieu que Allah fasse que notre guide nous bénisse ici avec la paix. Je suis avec ma délégation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله كهيرا كاني الله كاندمه الله كامودو كونيما nga foli be kireme wojine chena muso turo bon saba ni ya falen be bi nyonka ala na wudu sababu ala ma de kana nyina sababu ko kanga mo ba fo serifu wallahi ambela jele inna talembala ambela jele nya nyini sambiri ga bi anane yere dantege wallahi hera bayo we ala tanu bayo wala wojine ganga ala tanu anganga ala fo dina tigi sirvice wallahi anganga ala fo amana min fo fana abe mina fana wallahi ambela jelenye anganga ala fo sirvice bi anganga ala fo ay sini wallahi dina tiro haidara inyuma nana inyuma gasali wallahi ni baradi ala ki sarani dinai hada madde niga ke ciyaga wallahi te molaya foni ngalo farakade wallahi niga ke ciyaga te molaya de jama fulede wallahi ma dorme kele ni masima ko kasiya ba me ciye de ga mausiya wallahi ni be ciyaga wallahi ala be mo wole kanema de mate ma wole la wallahi ala be mo wole la ambe wojine fo ka wojine famo fo ka wojine sigida bela jine fo anni wojine ka benembala ya ambe nambe kelema na ya soro ko wani wajine ka wallahi te jabani sura maliyo na ya na ambe dil harbi alaka wajine suma alaka ambe kelema ambe jamana mi alaka jamana suma alaka jamana kolo alaka ambela jele alaka ambe gama alaka sini kena dama alaka silamaya jiri ka silamaya korta ka barka do silamaya la kan sutura siraka kan kada siraka alaka limaya dama akato baka sallallahu. Merci beaucoup. Alors, notre marraine, Madame le maire, ministre de la Femme, de la Famille et de l'Enfant, Nassereba Touré, malheureusement, n'est pas avec nous physiquement. Mais pour que Odele et notre guide sachent sa considération qu'elle a pour eux, elle s'est faite représenter par son premier adjoint au maire, notamment M. Tissé Bakongo, qu'on invite à ce pupitre afin de s'adresser à cette assemblée. Normalement, il devait commencer le bail des allocutions, mais comme c'est la marraine, alors on a dit changer un peu l'ordre du passage. Nous nous excusons pour cela. Ici, là. Merci. Auzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salatu wa salam ala rasulullah. Monsieur le représentant de Sa Majesté El Hadji Aboubakar Touré, chef de canton de Kabadougou, Monsieur le chef de village et toute sa prestigieuse notabilité, Cheikh Magdani Aïdara, guide spirituel des Asabdines et toute sa délégation, chers imams prédicateurs, mesdames et messieurs, responsables des associations religieuses, mesdames et messieurs, en vos rangs, grades et structures différentes, honorables invités, vaillants, dynamiques membres des Assadines, c'est avec joie que je prends la parole au nom de Madame la ministre Nassereba Touré, maire de la conquête commune d'Odiéné, empêchée à cette activité de haute portée religieuse pour des raisons liées à son calendrier ministériel, pour vous adresser la plus belle salutation, celle-là même qui brise les frontières, qui unit les cœurs et qui raffermit la foi. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Chers invités, je ne saurais commencer mes propos sans toutefois vous dire à notre illustre invité en Odjeneka, il dansait, il boni bras, il doni bras.
il veut dire soyez la bienvenue. Permettez-moi, mesdames et messieurs, de souhaiter également la bienvenue à la grande délégation qui l'accompagne ainsi qu'à tous les sympathisants qui ont bien voulu honorer de leur présence à cette nuit des prêches placées sur le thème « Nulle contrainte en religion ». À cet effet, je salue le dynamisme et le leadership de notre vénéré cheikh Madani Haïdara qui a bien voulu choisir notre pays, la Côte d'Ivoire, pour faire cette tournée de formation et d'information sur notre noble religion qui est l'islam. Au nom de toutes les Guinéens, je voudrais vous exprimer la joie qui nous anime ce soir en vous accueillant si nombreux avec les membres de la famille dans toute sa modestie, modestie. Comment trouver les justes pour vous remercier à la taille de votre valeur pour avoir illuminé la ville d'Odjéné parmi tant d'autres villes pendant cette tournée ivoirienne. Notre adoré, Cheikh Madani Haïdara, par ma voix, la population d'Odjéné vous dit initié, Allah Ibradi, Allah Siranoya, car Allah le Clément vous accompagne, vous accorde les mérites. En ce jour solennel, Madame le maire Nassine Touré remercie tous les élus et cadres, ainsi que tous les filles et filles de la région à travers Sa Majesté El Hadj Aboubakar Touré pour avoir soutenu et accompagné cette activité de haute portée spirituelle. Car là, vous les récompense tous par le paradis Filidos. À ce stade de mes propos, je voudrais inviter les participants à profiter des enseignements qui seront exposés tout à l'heure par notre sage et guide de haute gamme. Car là, le Tout-Puissant fasse de cette activité une réussite totale, qu'il nous donne la bonne compréhension des choses, qu'il nous accompagne dans toutes nos familles respectives, qu'il nous fasse de nous des musulmans sincères et pieux, qu'il unisse nos cœurs autour de la paix, de la cohésion sociale, de la promotion de notre belle religion. Assalamu alaikum, chers participants. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci beaucoup, monsieur le maire. Là, ni waati in na an bɛna kuma jateminɛ a bɛna taa fan jumɛnw fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. maire ka kuma kɔfɛ an bɛna foli di ayiwa an ka délégation dɔw ma. Balo Bajara, président national an ka bɛ maaya la, an bɛ foli di a ma, ani an balima donsow fana bɛ yan, an bɛ foli di o ma. Karamɔgɔ jatigikɛ bɛ yan, Touré Musa Gazara, an bɛ foli di ale fana ma inshallah. Président Idriss Coulibaly ani a jɛɲɔgɔnw, les membres honoraires, le Conseil national des sages, an bɛ foli di nin bɛɛ ma. Karamɔgɔ ka denbaya fana ni ka foli di nin bɛɛ ma. Le Wudu Mali, Wudu Côte d'Ivoire, Wudu Burkina inshallah, an bɛ foli di nin bɛɛ ma. Ayiwa allocution laban o bɛ ɲɛsin an ka pare ma ani an ka imam Sisabane inshallah, an bɛ micro di a ma pour son allocution. Imam bismillah. An sartini ka laɲini dɔ ye mun ye ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ, o sera ka san o san an sartini bɛ jeliji kɛ. Ayiwa san fila nin kɔnɔ an sera jeli pɔsi min di a kan pɔsi 22,000 ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ. O kɔfɛ fana ni ayiwa Côte d'Ivoire bureau national an sartini ye tɛnɛn 12 san ni ala sɔnna a se Cheikh Madani Haïdara ka dɔgɔtɔrɔso bɛna jɔ ye a bɛ Buwake ni ala ka jɛ ye. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره وامتر العظيم
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya Rabbi, amalafo kala barikala kala walimalon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bien lunye mi menato angono furfo ana lunaban. Alibi aluna nugu kazo sira kakafo sirfugira ka ala uke. Amba for Kobi samedi 8e mois 2026. Moi-même, je suis né en août. Je suis 1er août. Donc, s'il y a un événement qui se passe le 8 août, à une semaine de ma naissance, j'ai dit Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Cette date, je ne vais jamais oublier. Donc, je ne serai pas long, mais je dis merci à tous et à toutes. Tous ceux qui sont venus nous faire plaisir et honneur, on vous dit merci. Amba for Durakano, Amba Biefo, Amba Nanvai, Ando Nangoy, Anande Ko Bieniche, Bi Lunye, Ojele Sigiro, Minga Teka Bango no Frufo, Ana Lunaba, no Esaya Lunye. Voilà. Sherifuse Ojele, Lanyine Minte, Ana Abrasoro, Kafra, Nalaka Diena, Abrasoro Kunu Anibi. Binamla Mindalila, ou bien allons le faire. Mais Fefe Nani Kaboyoro, Sunu Kaboyoro Jan, Ka Biesra Sarako Numara, Ka Bien Madoso, Ambaifo. Nakafoko Ansardine, Akorabo, mais moi, Aka Ansardine, Selfuna Wili Blaima, Aina Wili Jabila, Selfoko Kaifo Kainiche. Nanga boy amedom ka amfani mayire nanga moire wa niche afol ko nyumara serfila créé ka serfila télévision dit akenama herebai anu mi makran ni afa ka dasu soro isi serfila koro ibe dasu soro awe aidra noi kwa barka wala Alibi, Asinasi, Kajen Yombro, Kaganegre, ala oke. Sido ya jugu jangoro jugu katana kaboma, agameta kaboma, ala oke. Kuma anata osoro, okanako sekota osoro kwa de demaka herero malila, ala oke. Nyoi hera maka shaya, ala oke. Ala beta folile ni, kafra, asadin o genera, kalkala iboroma, kafra parena, kwa niche ala ibrahim hakato baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambe paren fo Président Eloy Sarakata Salamatao, président de l'Ansagi National Burkina, Amé Folidi Ama. Ka Folidi Morbo Dialoma, président Ansardine National du Mali, Amé Folidi Ama, Inch'Allah. À l'avant, président Eloy Adama Sanogo, président Ansardine National Côte d'Ivoire, président MNC de la FADI. Ola Aslamao, Amé Alexio de Nironea, Ka Mugro di Karamokoma. Wati na mikro bena di ankara ma asiri Sheikh Ousmane Madan Haidara anoche diplôme do bien au diplôme Flabo Bolo oya kanu kadi président Eladji Adama Sanogo ale président Eladji Ibrahim Niagadou oya kanu ko diplôme di ma inshallah do amani no fait rapidement o ka jasiri kama aywa monsieur le premier agent mais alena a diplôme amala bena ka fo diplôme fla de planu fe mi mena di diplôme folo o bena di président Sahoma noe ni wati na ale de fadi nyemoy sako momdu aka wulika joka bo aka cheshiri ka bo ale de Côte d'Ivoire président Ansar Din Konnana aywa o kofe fana fadi nyemoy dans sa dîme de dîner,
Monsieur Sandro Adama, le président d'Ansardine, national et international. Les gens ont pensé à toi, ce que tu fais pour l'association. On te dit merci. Voici ton diplôme d'honneur. Président Adama Sanogo ni diplôme dira alejima aka wulika jona aka chesiri o kama katla ka dog daka aka chesiri Ansardine bara ni chesiri ndi mo flana fana o tabena di Monsieur Ibrahim Niagadou, au nom du comité exécutif national, vous êtes décerné par le comité national des Amsaldines ces diplômes pour votre engagement et votre contribution remarquable dans toutes les activités de la Amsaldine. Merci et félicitations à vous. awa ni Ibrahim Niagadou aleka tableau e ka kena ka wulika joni aka chesiri nimbe mfemunu ye ni minke bode soro abe fo ko ka barake ni barake ba na fari soro ame do ke alaka ninke here Je vais donner le micro au berger des âmes égarées, le guérisseur des cœurs malades, celui qui relie les fidèles à la vérité, le rassembleur des cœurs dispersés, le continuateur de l'œuvre prophétique, le gardien de l'héritage spirituel, flambeau de la foi, digne héritier de la tradition prophétique. Nous allons donner la parole à la voix de la sagesse, le bâtisseur de conscience, notre vénéré guide, Saint Shérif Ousmane. Madame! Bargatigi haydara, sabanitigi haydara, donitigi haydara, faynimande, amewasoniye, faynimande, amewasoniye, mali kunawolo, amewasoniye, farafina kunawolo, amewasoniye, faradala kunawolo, amewasoniye, wakuldan hakuwasa kalbatilu, ila albatila kana zahuka, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. وتؤمنون بالله بس عندي أمبلا ما وجمع بيكو. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان إبليس اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. نعم. أمي فلوك على ديفو. وكاكا. Ka ala barkada ka ala wale nyundo ka solanga kirabaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka soli asodi musalmon ka anaka sahaba nyumo nambore ambi foli nyesi au bere jelena moko se yere se ni kenenka anga foli be abe Allahu akbar ilamne nambore amanga foli nyesi mujine anga nyemgo minumbia fama kunda kata gouverneur la kana se préfet ma kana se sous préfet ma kana se ubara kenyo bema police so gendarmerie mairie tout anga foli be abe o kofe ala kala sigi de minumbia no ya anga limamu ni karamgoy anga foli be abe amanga dugutigi fo
k'an ka jamanatigi fo wula in na an bɔra nin bɛɛ la jamanatigi a y'an bonya kosɛbɛ ani dugutigiw a n'a ka dugu mɔgɔba bɛɛ u bɛɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn jamanatigi fɛ yen k'an bisimila ka hɛrɛ kuma fɔ an ye u sara bɛ ala bolo préfet fana a ye kuma ɲuman caman fɔ u bɛɛ y'an bonya bɛɛ sara bɛ ala de bolo an taara an ka imamba fana fɛ yen ni wula in na n'i yɛrɛ kun bɛ yen i bɛ nisɔndiya i b'a dɔn silamɛya ye fɛn ye n'a faamuna diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya ni silamɛya faamuna dɔrɔn diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya diɲɛ bɛɛ parce que an bɛ ka balo diɲɛ min kɔnɔ diɲɛ tila la o tila-tilali in kɔnɔ gouvernement ye yɔrɔw mara mais gouvernement bɛɛ ye sariya dɔ ta pour que u ka jamana ka balo hɛrɛ la jamanadenw ka lafiya o sariyaw tali la u ye kasobon jɔ ka polisi créer ka gendarmerie créer ka sɔrɔsiya labɛn nin bɛɛ dabɔkun ye mun ye ko jamanadenw ka lafiya anw fɛ yan ni min ye dan sago an b'o don kaso la a dabɔra mun kama mɔgɔw ka lafiya bon o ye mɔgɔw ka idée ni miiri de yala ala min y'an da o ala bɛ ɲinɛ an kɔ ala b'an da k'an bila ten non ala fana y'a ka sariyaw ta ko k'a sɔrɔ polisiw tɛ yen i bɛ se ka ko dɔ kɛ polisi t'i ye i bɛ se ka kojugu dɔ kɛ gendarme t'i ye i bɛ se ka kojugu dɔ kɛ mɔgɔ t'i ye min ka kan k'i minɛ ala ko o yɔrɔ la ko silamɛya nana ko ale ala bɛ yen polisi t'i yɔrɔ min na gendarme t'i yɔrɔ min na n'i ko i bɛ tiɲɛni kɛ a dɔn olu kɔni ɲɛ t'i la nka ale ala ɲɛ b'i la diinɛ nana tan de ne muso ka to n bolo e yɛrɛ ta ka to i bolo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ ni nkalon n'an sera ala ma o bɛ ɲɛnabɔ hali ala ka kiraw ne ko tɛ e ko tɛ n kalanna ko tɛ dɛ n taara kalan kɛ makan ka na nɔ hali makan alimami o ko tɛ dɛ makan alimami ko tɛ dɛ ala ye kira minnu ci olu yɛrɛ ala ma fanga foyi d'u ma a ka jɔnw kan ni min ko ale ti ala fɛ hali kiraw lesta alehim ala ko kira ma fanga t'i bolo koyi ko i ka mɔgɔw jagoya wele da dɔrɔn n'a ka di min ye man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ala ko n'a ye mɔgɔ min ja o ka kɛ silamɛ ye n'a ma mɔgɔ min ja o ka kɛ kafiri ye ko Muhamadu ka sira t'o la inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum ala ko kira ma ci lase dɔrɔn ci lase mɔgɔw sɔnna wa non e ti ɲininka o la mɔgɔw banna wa e ti ɲininka o la ci lase dɔrɔn ni ci lasera dun ko mɔgɔ i mana yaada cogo o cogo i mana kafa cogo o cogo i mana kɛ faama ye cogo o cogo se mana k'i ye cogo o cogo ko n bi ne ala yɛrɛ ne b'u ni bɔ don dɔ la nin ye tiɲɛ ye k'o bi ban non se t'o kunbɛn quoi se t'a kunbɛn k'o bi ban an bi bɔ yan on va quitter ka étage jɔlen to
k'i ka mobiliw jɔlen to muso min ka di i ye muso bɛɛ ye k'o sigilen to an bɛ bɔ yan ala ko kira ma sallallahu alaihi wasallam k'o ci lase mɛ kana mɔgɔ diyagoya ko u fagali ne yɛrɛ ala de bɛna niw bɔ alors ni nitigi sera ma dun ale n'a hisaba u sɛgɛsɛgɛli i sɔnna wa i banna wa walimuso kun bɛ e bolo wa e balola haramu na wa e ŋaniya kun ka ɲi wa i ŋaniya ka jugu wa ko o bɛ ne ala bolo mɔgɔ sen t'o la alors ni nin ye kuranɛ kumakan ye e jɔnni bɛ se ka kalan dugukolo kan yɔrɔ jumɛn na tuguni ko e bɛna fɛn fɔ an ye min bɛ kuranɛ ɲɛ silamɛya la ala kira ye bolisɔnnaw mara alayhi salatu wasalam ani bolisɔnnaw jɛra ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra i mana mɛn u tubira ka kɛ silamɛ ye n'a kun y'u fa n'u ba neni k'u gɛn u kun bɛ gɛrɛ a la kira ye bɛɛ mara fo ala y'a mankutu kuranɛ kɔnɔ ko law kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik ala ko kira ma ko ni e kun ye mɔgɔ yaadalen ye i kun ye mɔgɔ kafalen ye a ti kɛnɛ na n ti jɛn n'a ye ko bɛɛ kun bɛ taa k'i to yen maa si kun ti kɛ silamɛ bɛɛ bɛ taa k'i to yen mɛ i sabalila i muɲuna sen dari i sen kan i ma fɛn fɔ i fa nenna a fa nenna dɛ a fɔra ko kira ti halala ye ko kira ti halala ye fɛn bɛɛ dara kira kan mɛ ala y'a se u la minnu ye kira fa n'a ba neni ka kira denmuso faga ka kira gɛn ka bɔ Maka tuma min na ala ye se d'a ma n'a y'u bɛɛ minɛ a nana Maka minɛ kafiri kuntigi bɛɛ ka n'u bɛɛ sigi kɛnɛ kelen olu kɔni bolo an bɛɛ ta tiɲɛna parce que ka se to an ye an y'a ka mɔgɔw faga an m'a yɛrɛ de sɔrɔ n'o tɛ an kun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga mɛ bi kira ye se sɔrɔ an bɛɛ fila bolo nin kafiri bɛɛ sigira k'i kun suli aw ka karamɔgɔw ɲininka ta kira selen kafiriw la faso la n'a y'u bɛɛ minɛ a ye karamɔgɔw ɲininka ko a k'u ka don diinɛ na wa a y'u ɲininka a ye karamɔgɔw ɲininka kira kelen ka kafiri bɛɛ minɛ a selew la kafiri minnu y'a ka mɔgɔw faga k'a denw faga k'a yɛrɛ ɲini k'u b'a faga u m'a sɔrɔ ala y'u d'a ma u faralen ɲɔgɔn kan fɛ e ka karamɔgɔw ɲininka ko kira k'u ma a ye tuubi wa mɛ se sɔrɔla dɛ a da ye ne sera n jugu la n jugu filɛ n bolo min ye n denw fa ka tiɲɛni don n na ka n ka sahababaw faga u filɛ n bolo nin ye ne dun ye kira de ye ne hakili la anw ka mɔgɔ minnu m'a faamu olu ka hakilila fɔlɔ kɔni ye f'i ka don da la de ye a y'u ɲininka kɛ ni kira k'u ka tuubi kira y'u ɲininka de sɔlɔ ko aw b'a miiri ma ana fa'ilun bikum aw b'a miiri ko ni Muhamadu bɛna mun k'aw la a b'a dɔn n'i ye min kɛ mɔgɔw la cɛ taatɔ la a segintɔ de b'o k'i yɛrɛ la mɛ silamɛya t'o ye dɛ kira ko aw hakili la ko n bɛna mun kɛ u ko hɛrɛ sabu i fa ka ɲi i bɔra ɲuman de la wa e y'an balima ɲuman de ye an ti foyi nata ni hɛrɛ tɛ la ilaha illallah kira ko cogo di ko izhabu fa antum tulaqa
ayo nga diinɛ yira wallahi i selen jugu la i selen jugu la Allahu akbar mais kira ko non a ye taa Allahu akbar a ye taa Allahu akbar yan'o cɛ kira bɛna maga minɛ i n'a fɔ sini u dontɔ magan se min b'u ye bi ala y'u se magana quoi hali u ni magan ti jɔ Allahu akbar kɛlɛ tɛ yen Allahu akbar u nana magan donda la o y'a sɔrɔ wula sera fitiri sera mɔgɔw kɔrɔtɔlen don dɔ ko he ko ɲɛna sa joli na bɔ min joli na suru joli na kɛ kɔji ye bi Allahu akbar kira ko nin kuma in fɔ b'a ye jɔnni ye k'a y'a wele ka na Allahu akbar Allahu akbar kira y'a ɲɛjugu jira a la ni aw bi joli bɔn silamɛya tɛ joli bɔn nin ye silamɛ dɔ de kumakan ye vengeance ko an sera an bɛna an ta sara joli bɛna bɔn kira murutira a bolo k'a kana nin fɔ ko kafiriya bilala silamɛya de bɛ sen na silamɛya tɛ joli fɛ n'a ma dɛsɛ mais ne ka kuma ninnu c'est à vérifier a ye karamɔgɔw ɲininka u ka kelen segin a la a tɛ segin yanni nin cɛ n y'a fɔ cogo min na kira nana magan donda la fitiri sera silamɛw kɔrɔtɔlen don an sera ka ban kɔ an ka don u ye kira bɔra magan hali kira ka du sedatu khadija ye min d'a ma kafiriw y'a feere u selen magan donda la fitiri sera bɛɛ kɔrɔtɔlen don doni kɔrɔ kira ko non cɛ kelen kana don magan mɔgɔ kana don n'aw donna sufɛ magankaw ja bɛna tigɛ o hakili bɛna wuli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nin diinɛ ɲuman in de tiɲɛcogo filɛ nin diinɛ ɲuman in de tɔgɔ tiɲɛcogo filɛ juguw bolo mais kira bɛ fɛ ka don jɛnniw kan kafiriw boli sɔnnaw tasuma batolaw minnu ko ala ko tɛ tiɲɛ minnu ko fɔ an ka muhamadu faga ala y'a se olu de la sisan a ko a ka mɔgɔw ma a ko an t'i don su fɛ dɛ su kora kaban n'an donna magan sisan mɔgɔw hakili bɛ wuli jɔnni hakili bɛ wuli boli sɔnna kafiri hakili wulili e t'o fɛ yahudiyaw de bɛ yen yahudiyaw hakili wulili e muhamadu t'o fɛ la ilaha illallah a ko n bɛ min ɲini an fɛ an ka si yan doni kɛ magan su fɛ dɛ silamɛ nafigi dɔw dimina ko kabini kelen ko cɛ faso nege y'a minɛ ko a faso nege y'a minɛ kira denmuso dɔ tun bɛ yen a furulen kun don kafiri dɔ ma makan o y'a sɔrɔ kira ma kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam kira ya nalen n'u ye kira dekun nahi an b'a fɔ a hijira la hijira kɔrɔ de ye déplacement mais a bolila de parce que kafiriw k'u b'a faga a bolila a ye dugu bila ala ka ko y'o de ye yanni ala mago bɛ waati min na yan'o ka se n'i ko i b'a forcer i bɛ malo ala kɔnɔ dɛ non ala kɔnɔ fo nin ka kɛ nin na ka sɔrɔ ala sago ma se i bɛ malo kira bɔtɔ filɛ maga ka sɔrɔ a ka d'a ye a bɔra a taara madina a denmuso min furulen don kafiriw ma sisan denmuso in a dekunna quoi c'est-à-dire mɔgɔ si t'a fɛ parce que a fa jɔra jɔyɔrɔ min na alors contre anw ka boliw mɔgɔ t'a fɛ a fana y'a essayer k'a bi boli ka taa fa nɔfɛ madina a ye waati dɔ sɔrɔ kira denmuso y'a sɔrɔ a kɔnɔma don a ye ɲɔgɔnmɛ ta ka boli maga ni madina cɛ kilo 400 ni joli don ayiwa baligi ko kilo 400 ni 50 baligi ko ten jabate an ka kuma ma nɔgɔn a bɛ faamu wa
muso t'a fetigi kɔnɔma ye sira minɛ nin kungo kolon kɔnɔ Sahara kungo kɔnɔ mais kafiri dɔ bɔra a kalama o nana k'a giri a siranna kira denmuso siranna a ye ɲɔgɔnmɛ boli o bolila nɔfɛ fo k'a bɔ k'a bi a kɔnɔma a degunna u y'a ta mɔgɔ minnu kɛɲɛna n'a ye olu y'a dɛmɛ k'a se kira ma Madina dɔw ko k'a jiginna ka sɔrɔ a jigin kuma ma se à toute de façon nin binni tɔɔrɔ o de ye muso in segin Ala ma Ala kira denmuso don min y'a faga Hababu don wa Hababu bunu Aswad Habaru bunu Aswad mais kira ka magan minɛ don sufɛ kira ko an ti don magan sufɛ mɔgɔw hakili kana wuli an bɛ siya ni dugu jɛra an bɛ don mais kira tilala ka mun fɔ a ko ni maa o maa donna Abu Sufiyani ka so k'o tigi garantira ko wa ni maa min donna i ka so ka datugu i dara i ma bɔ ko i garantira a da to ye c'est pour seulement silamɛ nafigi dɔw minnu b'a nɔfɛ u kana na dansago mɔgɔw kan o la Khalid bin Walid ani silamɛ dɔw olu bɛ ka gardi ta en tout cas kira ko an ti don d'accord an tɛna don nga an bɛ kɔlɔsili kɛ u kana bɔ an ɲinɛ ma walima dɔ kana na kɛlɛminɛn dɔ ta ka cun an kan gardi taara silamɛw fɛ u b'o gardi la dugukilama fɛ Habaru o don wa Habaru bunu Aswad ale nana ko a bɛ bɔ ale bɔ fa Kisa fila b'a la dɔw ko ani Umaru de bɛnna dɔw ko ani Khalidi de bɛnna ko Habaru min ye kira denmuso faga o y'a ka bamuru sama yɔrɔ min na Habaru bolila a bolila nɔfɛ f'u nana se kira ma Habaru bɛ ka ɲininkali kɛ Ala ka kira bɛ minɛ Ala ka kira bɛ minɛ yani Khalidi ka ko a la ou bien Umar a y'i kari ka don kira ka kilisi kɔrɔ kira ko mun kɛra a ko n bɛ seereya maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ e Muhamadu ye Ala ka ciden bamurutigi nana i jɔ o k'a ma ko kira a di yan n b'a faga de min y'i denmuso faga de kira ko a ma a ko ne denmuso joli bɛ ne yɛrɛ de kan ne y'o yafa mais a tɛ se ka faga parce que a kalimatu shahada fɔ a ko kira a b'a yɛrɛ ɲini de a masa kɔnɔ a ko bon a kɔnɔna bɛ Ala de bolo a t'anw bolo manil fars manil muhyi manil nasir manil kafi manil sami manil basir wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah afamna ay islamiyya ka hinɛ ye wa ay islamiyya ka makari ye wa mɔgɔ min y'i den faga Ala nalen o da i tɛgɛ kira ko non a ye kalimatu shahada fɔ ni den joli bɛ ne yɛrɛ de bolo n y'a yafa nin diinɛ ɲuman ba ye nin diinɛ in bɛ se ka mɔgɔ faga Ahmad bin Hanbal an karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan bɛɛ bɛ Ahmad bin Hanbal dɔn tellement cɛ in siranna Ala ɲɛ a ye Ala ko kɛ mais kuma silamɛya kuma ni dɔ la dɔrɔn k'a fɔ ko kuranɛ ye dalifɛn ye nin kuma in dama kama u ye Ahmad bin Hanbal minɛ k'a don kaso la don o don k'u bɛ gɛnya 30 k'a la kitabu dɔw kɔnɔ a ka ca o ye dugu jɛ o jɛ nin karamɔgɔ ba in u b'a wɔrɔ de ka gɛnya 30 k'a la mais tariku nasira wɛrɛw b'a di o a ka ca 30 ye Ahmad bin Hanbal nin dɔnnibaa ba in ko a ka kuma ni karamɔgɔ dɔw ka kuma ma kɛ kelen ye o karamɔgɔw ni fanga ka di o karamɔgɔw ni fanga ka di
o karamɔgɔ ye faamaw su ka kan Allahu Akbar. Aydra. n'i ye tɔɔrɔ ye karamɔgɔ kunda yɔrɔ yɔrɔ karamɔgɔ mun bɛ karamɔgɔ ka kuma se faama fɛ Ayi, o tɛ faama kuma ye. karamɔgɔ ye politiki mɔgɔ ye wa Ayi, a t'o ɲɛ dɔn. i ka mun b'o la Foyi. Allahu Akbar. alors mais minnu bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ ani faamaw ka bonya bɛ karamɔgɔ minnu kan n'olu tɛ Amadu fɛ u y'a coro Allahu Akbar. nin karamɔgɔba in Sige. a ye tɔɔrɔ bɛɛ y'a ɲɛna kaso la Allahu Akbar. mɔgɔw bɛ ka deli kɛ faamaw ka jɛn n'a ye dɔrɔn a ka mɔgɔ dɔ ka taa lajɛ kaso la ka taa visite k'a ye Allahu Akbar. o la u ye ordre di a ka kalanden kɔrɔba yɛrɛ Sige. o taara kaso bon na k'a bɛ taa bɔ a ye Allahu Akbar. mais a y'a filɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ka tɛmɛ Ahamadu kan k'a bɛ taa ɲininkali kɛ ɲɛfɛ Allahu Akbar. Amadu y'a wele a ko karisa a ko e bɛ jeli ɲini a ko Amadu bin Hanbali a ko fili kɔrɔ dɛ c'est-à-dire u y'a bugɔ k'a ɲɛda bɛɛ tiɲɛ k'a ɲɛda funu a yɛrɛ ka kalanden maa yelen dɔ tɔɔrɔ bɔ Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. a ye ɲininkali kɛ a ye san caman de kɛ nin degun in na a ka waati faamaw bolo karamɔgɔw kama karamɔgɔw de y'u su ka k'a mais Amadu bin Hanbali tuma min na Ala ka na kɛra faama minnu y'a minɛ k'o bɛ ban olu ka fanga halakira olu bɔra yen faama wɛrɛ minnu nana olu ma sɔn ka u tile karamɔgɔw lamɛn olu y'a bila a bilalen fo ka waati jan kɛ minnu kun bi sɔrɔsi polisi minnu walima kaso ɲɛmɔgɔ minnu kun bi bugɔli kɛ kaso gardiw n'olu ye nin ɲɔgɔn ɲani da kan dɔ de nana ka da la don dɔ la ka na a ka da kɔngɔ a denkɛ bɔra ka na dayɛlɛ denkɛ ko mun bɛ yen a ko mago b'i fa la Amadu bin Hanbali a ko wa mun bɛ yen a ko i b'a fɔ a ye min b'a ɲɛ an ka taa k'a to kaso la ne don n ye min ye kaban y'o ye nka n tɛ fɛ ka lahara tɔɔrɔ ye kun n nana a ka yafa ma Ala kama an karamɔgɔ denkɛ sɔnjara a fitinɛna a taara fa yɔrɔ la fa ko de a ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ a ko mun don a y'a ɲɛfɔ a fa ye ko min kun b'i bugɔ k'i jogin ta dɛ k'o de nana k'a ye diɲɛ ta ye quoi komi a tɛ fɛ ka lahara ta ye ko i ka yafa ma Ala a ko n den n lafiyalen ba tɛ ni n lafiyalen don ne yɛrɛ de bɛ wuli ka taa yafa d'a ma mais a fɔ a ye ko n yafara a ma Ala kama ko Ala kana minɛ ne kama lahara denkɛ tɔɔrɔ la ko mais wa mun kɛra a ko n den aw tɛ ko ɲɛdɔn a ko ne y'a kalan Alakira sallallahu alaihi wasallam a kuma nɔ dɔ la kira ko lahara cɛw tɛ kelen ye cɛw tɛ jɔ kɛnɛ kelen kan cɛw ka classement yɔrɔ tɛ kelen a ko classement dɔ bɛ yen Ala yɛrɛ de b'a fɔ ko minnu ka juru bɛ Ala la k'u bɛ mini minnu ka juru bɛ Ala la u bɛ min i b'a dɔn mɔgɔ min ka juru bɛ Ala la mɔgɔ min ye se to a ye ko n bɛ se k'a kɛ ka yafa Ala ko k'o ka juru b'ale la o ye jurutigi dɔ ye juru in bɛ se jurumani nzaba ma minnu ka juru bɛ Ala la Ala yɛrɛ de y'a don a yɛrɛ la o dɔ ye nin ye maa min ye se to a ye ne bɛ se n bɛ se ka n ta sara i ye min kɛ na n bɛ se ka n ta sara mais n y'a to Ala ma Ala ko lahara k'olu ka juru b'ale la fo a k'a sara u ye a ko n den n bɛ fɛ n ka ye o cɛw la ko wa n b'a ɲini yɛrɛ fɛ n den n'i sera yafa asilamɛw a y'a janto nin kuma ninnu na a y'a janto nin kuma ninnu na
an ti to yan dɛ ayi o tɛ kɛ wallahi i mana balo cogo o cogo foyi t'i ɲɛ saya kɔ Allahu akbar o don ko bi ban Allahu akbar kuma jumɛn an bɛɛ b'an kun fɛ ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ayi ne ka kɛnɛ o fɛn tɛ saya de mago bɛ fɛn bɛɛ la ayi a mago to la min ka kɔrɔ i y'o su don o kɛra i ka kɔrɔ min ye i y'o su don i y'i denɲɔgɔnw su don i b'i kun fɛ siga Aïdara mais i b'i kun fɛ dɔw jumɛn don ala dɔrɔn de b'a dɔn Allahu akbar kumana an k'an labɛn a ka fisa a cunnen bɔda tɛ yen Allahu akbar a cunnen bɔda tɛ yen dɛ Allahu akbar o jɛ saya dun bɛna de ko mun b'a la sɔrɔ yɛrɛ an farala ɲɔgɔn na foyi t'a la siga e b'i ta kɛ cogo dɔn siga o ma dɔn an ka segin an kɔ Allahu akbar kana mɔgɔ juguya minɛ ayi o tɛ kɛ k'o to ala bolo Allahu akbar Aïdara kana mɔgɔ juguya minɛ dɛ ayi o tɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana k'i la a to se tigi ma ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ bilahi n'i ma kɔrɔtɔ ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ Allahu akbar mais kana mɔgɔ k'i juguya a to ala ma siga Allahu akbar Aïdara ni cɛ o la ala kira ko sɔlɔ magankaw ma ko a ye taa Allahu akbar aw kɔni ye ko bɛɛ da ne kan nka ne sera aw la silamɛya b'a wajibiya ne kan n'an sera an ka sabali magankaw a ye taa kafiriw a ye taa Allahu akbar nin diinɛ dumanba ye wallahi diinɛ min bɛ hinɛ a bɛ makari n Allahu ye nin fɔ aw ye y'a fɔ silamɛ muso dɔ ani kerecɛn muso dɔ de ka so nɔrɔlen kun don ɲɔgɔn na Allahu akbar kerecɛn muso in kuma caman a bɛ bɔ k'a sigi a ka jardin kɔnɔ siga silamɛ muso in tɛmɛ dɔw b'a fo ka taa mais silamɛ muso in ye waati kɛ tile 3 a ti kerecɛn muso ye silamɛ muso in farala ka taa kerecɛn muso ka da kɔn Allahu akbar kerecɛn muso ko k'a ka don Allahu akbar a donna ka kerecɛn muso dalen sɔrɔ a ko aja mun bɛ yen a ko n degunnen don man kɛnɛ silamɛ muso yɛrɛ nana ye kerecɛn muso in a man kɛnɛ a degunna Allahu akbar a ko i degunna dɛ a ko n degunna Allahu akbar a ko bɔn n'i bi sɔn kuranɛ aya dɔw bɛ yen an b'a kala banabaatɔ la a ka ca la ala bɛ lafiya dun o bɛ kɛ kerecɛn muso ko silamɛ muso in ma a ko kɔngɔ de bɛnna Allahu akbar kɔngɔ bɛnna Allahu akbar silamɛ muso in bolila ka taa ka so ka dumuni labɛn ka n'a di kerecɛn muso ma a ye dumuni kɛ a fara ka ji min silamɛ muso ko a ma ko i ti sɔn n ka kuranɛ kalan i la wa a ko non ko n ye kuranɛ ye ka ban ayi kana kalan c'est pas la peine i ka kuranɛ kalan ne na tuguni n ye kuranɛ ye n ye kuranɛ ye Allahu akbar kulibali la ilaha illallah a ko ale ye kuranɛ ye ka ban o la ale mako tɛ c'est-à-dire silamɛ muso ka kuranɛ kalan ale la bilen Allahu akbar a ye mun ye a ye hinɛ de ye a ye mun ye makari a ye mun ye n bɛ maa wɛrɛ fɛ Allahu akbar o don Aïdara mais anw ka diinɛ nana tile gandere na ka na an galan ko hali n'an fa ko a tɛ ala fɛ ko an ka ban na la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar e kira ye bere ta faso jeni fɛ o ma kɛ a bɛɛ kun ye bolisɔnnaw de ye kɛnɛ kan Allahu akbar a ye muru ta jɔnni fɛ a bɛɛ kun ye bolisɔnnaw de ye siga t'a la u tilala ka muru ta a kama Allahu akbar mais ala ko a ma kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔw kɛlɛ minnu ye kɛlɛ Allahu akbar o don قاتل الذين يقاتلونكم في سبيل الله الذين يقاتلونكم أي مغفى ني على كسرك منو زرامة sigatala an ka kuranɛ in de fɔ Allahu akbar o don minnu zera ma Allahu akbar o don Seydina Umar o ka kalifaya tile y'a sɔrɔ silamɛya ye se bɛɛ sɔrɔ Allahu akbar sigatola mais chrétien baarakɛla de tun b'a bolo ani chrétienkɛ dɔ tun b'a bolo a ka so ye baara la tuma bɛɛ Umaru b'a fɔ chrétienkɛ in cɛ n'i donna silamɛya la an bɛ silamɛw ka yɔrɔba dɔ kalifi la parce que an dalen du la danaya b'i kan i ye hɔrɔn ye i ye ladiri ye n'i kun sɔnna ka tuubi an kun bɛ silamɛw ka fɛn dɔ kalifa Umar bin Khattab Allahu akbar bilibili a ka cɛ in b'i yɛlɛ mais se de bɛ Umaru ye o don nin b'a ka mara de kɔnɔ mais a bɛ tɔ dun Umaru de ka so Allahu akbar
Umaru b'a fɔ a ye cɛ n'i tubira an bɛ place an bɛ silamɛw ka ko dɔ kalifi la cɛ bɛ yɛlɛ a b'a fɔ Umaru n y'a mɛn o Umaru m'a fɔ tile kelen n'i ma tubi n b'i gɛn n'i ma tubi an bɛ fara non an ka nin kuma ninnu fana an fa bɛ se ka nɛni an ba bɛ se ka nɛni mais dafɛn tɛ se k'a yɛlɛmɛ kalan tɛ dɛ hali ni kuranɛ yɛlɛni kunkolo kan a bɛ to ala ta de la a bɛ mɛn yɛlɛmɛ cogo t'a la dɛ non mais nkalon bɛɛ dara silamɛya la ko silamɛya bɛ mɔgɔw faga ko silamɛya ko ka mɔgɔw faga oui ayi o bɛ kuranɛ kɔnɔ a yɔrɔ camanba b'a kɔnɔ silamɛya ko ka mɔgɔ faga mais a ko ka jɔnni faga jɔnni u tɛ sɔn ka nin den ɲininkali kɛ n'i ye aya kalan ko ala ko a ye mɔgɔw faga i kan k'a walawala ko munna ne y'o exemple d'e ma o ne ka n cun sisan ka mɔgɔ dɔ minɛ kɛnɛ kan yan ka muru don a kɔnɔ k'a faga bɛɛ b'a fɔ mais karamɔgɔ ye waliden faga tan cogo di a hinɛ bi bɛɛ minɛ parce que nin ti laada ye quoi mais ni n ko mɔgɔw ma n ko a bɔra n ka so sisan ka n den dɔ faga ka n muso dɔ faga ka tasuma don n ka so la bɛɛ b'a fɔ non saya ka dɔgɔ nin na alors o tumana ni a ye mɔgɔw faga bɛɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu y'a faga de ko don nka a ye bi mɔgɔw ka ti kuranɛ kɔnɔ ka aya kelen fɔ anw bɛ bɔ silamɛya la a tɛ et puis k'a fɔ fana ko an bɛ ka kuma de ko an bɛ silamɛya cɛnnikɛyɔrɔ datugu ou bien an bɛ silamɛya lebu datugu non o tɛ dɛ a y'a fɔ silamɛ karamɔgɔ bɛɛ ye kuranɛ durusila bɛɛ ko aya kelen dɔrɔn ko alakira delila ka mɔgɔ dɔ faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye o k'o di ne ma ne bɛ bɔ silamɛya kɔnɔna mɔgɔ kelen dɔrɔn mɔgɔ kelen o la nin kɛnɛ in kan n bɛ n teriw fo n baw ani denmisɛnw non n'an kan ka sira jira yɔrɔ o yɔrɔ la an kan ka yira denmisɛnw de la olu de y'an ka sini ɲɛsigiw ye yanni i ka sa n'i ye jigidayɔrɔ sɔrɔ i lafiyalen bi sa mais dutigi mana den ye cogo dɔ la i tɛ se ka saya kɛɲɛ nk'i dusu kasilen bi sa ala k'an kisi o ma denmisɛnw a y'aw cɛsiri a ye baara kɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye fɛn dɔ kɛ sɛbɛ kɛ kana siri mɔgɔ la sɛbɛ kɛ sɛbɛ kɔfɛ i bangebaaw barika ɲini min de fɔ denmisɛnw ye wallahi den o den ni bangebaaw nisɔndiyara i kɔrɔ n'a ka di ni mɔri sɛbɛn b'i bolo walima dɔ ma nasi a bɛɛ fili tant que i bangebaa nisɔndiyara i kɔrɔ c'est fini c'est fini a yɛrɛ b'a fɔ a ka tubabukan na tout fini o de ye tu i bangebaa kɔni i kɛlen k'i bangebaa barika sɔrɔ n de a banna ne bɛ se k'i dɛmɛ de tuma dɔ la an bɛ se ka kɔntaki yira i fa n'i ba ye villa jɔ k'a ban ka courant don a la k'a branché énergie la ka ko bɛɛ kɛ k'a ban ka so d'i ma i donna a kɔnɔ i ko yelen tɛ yan dɛ yelen bɛ yen dɛ i ma kɔntaki de ye moriw bɛ se k'i dɛmɛ o yɔrɔ la ka kɔntaki jiri la n'i y'a digi dɔrɔn a bɛ mɛn i b'a fɔ morikɛ nɔ don n'o tɛ dɛ a bannen kun don morikɛ ye kɔntaki de jiri la a y'a janto nin yɔrɔ la dɛ ni barika tɛ yen dɔrɔn c'est fini hali n'i ye miliyari mara i bɛ sa dusukasi la k'a to i bolo fo ka t'i sa i dusu tɛ suma mais ni bangebaa barika b'i la hali n'i ma fɛn sɔrɔ ala t'i malo i bɛ sa i sutura de denmisɛnw a y'a janto bangebaaw la a ye ko t'u ta la a y'u lamɛn a ye ko t'u ta la a y'u lamɛn
an baw an bɛ min fɔ olu ye den bɛ dilan izini de olu de ye izini ye oui muso de ye izini ye a bɛ den dilan de fa de bɛ dumuni di fa ɲuman de bɛ ji ta fa ɲuman de bɛ doni bɛɛ ta mais ba bɛ den dilan k'a fabriquer k'a kɛ marque Japon ye mais n'i y'a kɛ chinois ye o y'i ka ko ye dɛ japonais bɛ mɛn a bɛ si sɔrɔ mais n'i y'a kɛ chinois ye mais an filɛ balolen diɲɛ min na bi ni barika tɛ i tɛ taa dɛ ah non hali n'i taara ku sɛnɛ ka wari ba sɔrɔ an b'a fɔ k'a tun bɛ dɔrɔgu fɛ o y'an wulilen in nɔfɛ dɛ k'an da an k'i to yen an t'i to yen o tuma na mun b'i kisi sisan i ba ye barika min ɲini i fa fɛ ani e yɛrɛ ye barika min ɲini i bangebaaw fɛ nin de bɛ fara ɲɔgɔn kan barika bɔyɔrɔ ye saba de ni maa o maa y'a sɔrɔ a saba sɔrɔ c'est fini kana siran bilen a fɔlɔ ye mun ye i fa ni i ba ka kɛ walidenw fɛ maa o maa ŋaniya ka jugu walidenw ma ala t'i yɛrɛ t'a ɲɛ fiyewu kɛ walidenw fɛ n'i kɛra walidenw fɛ ala b'a fɔ e bɛ walidenw fɛ a bɛ barika dɔ bila k'i denw kɔnɔ o b'a sɔrɔ hali den t'i bolo fɔlɔ a bɛna denw sɔrɔ o kɔfɛ muso fana b'a suula cɛ ye cɛ laadiri ka ca wa a man ca o musow ka dusukasi ye min ye fɛn kun tɛ ne kunna ne y'ale furu an ye luwazew bɛɛ kɛ k'an terefani ɲɔgɔn ye don dɔ la an bɛ fɛn tɔgɔ di logokuru kelen jeni k'o ɲimi o y'a bannen ye ayiwa ala nana dayɛlɛli kɛ o muso min ɲanina i bolo san kɔnɔ hali kɔnbilɛ kelen tɛ sɔrɔ ka d'a ma wari nana sɔrɔ min kɛ e y'i ɲɛma da ka produit muna dɔ lajɛ ko nin ka jɛ dɛ ayiwa e taara o ta bɔn kabini o mana ta dɔrɔn ni sɔ bɛ ja kuwa ɲani bɛɛ kɛra ne ɲɛna anw de jɛra ka ɲɔgɔn sutura fo ye fɛn sɔrɔ e taara nin ta mana nin bɛ dimi wa cɛ min ma cɛya dafa a bɛ dɔn kɛnɛ kan ko a bɛ nin muso in de fɛ ka tɛmɛ nin kan n'i y'o ye cɛ la dɔrɔn fo nin ye cɛbakɔrɔ kolo ye maa bɛ kɛ fɛn dɔ fɛ i b'a dogo i b'a dogo dɛ cɛ caman tɛ se o la nka o bɛɛ k'o bɛ misiri kɔnɔ kura mana fɔ n ba nana koyi 40,000 bi di o ba taatɔ ma kɔrɔlen fa n'a ba bɛɛ bɛna olu taatɔ o b'a fɔ ko ka gɔkasɔngɔ ɲini wari tɛ ne kunna sisan dɛ mais ni misiri ko Alahu Akibaru o cɛ in de bɛ wuli paratu a ye tasɛli di yan a b'a ɲininka de ko a bɛ taa mini muso a ye sabali ni nin kɛra an balakaw dusu bɛ kasi mais n bɛ fɛ ka min f'u ye walahi u bɛ ka taa moriw fɛ yen u bɛ ka taa wari di dɔmɔw ma u denw ka ko la bon ne t'a f'u kan'o kɛ mais ne kɔni bɛ min f'u ye walahi olu yɛrɛ bɛ se ka min k'u den ye mori tɛ se dɔn tɛ se a tɛ se foyi ɲininen t'i fɛ i yɛrɛ ɲuman na i cɛ bɛ ka k'i tɔɲɔ sabali dɛ a to ala ma i ka kama kiri ye kama a y'i ka su suɲɛ ka taa di sinamuso ma i bɔra a kalama a to yen n'a nana fɔ a ye n ka ji sigi wa kana kɛlɛ dɛ e b'o min kɛ a bɛ fɔ o de ma ko kama ni ko gɛlɛyara i bolo i bɛ mɔgɔw to yen i bɛ na i ni ala kelen ka kuma bilahi ala t'i ban i ni ala ka kuma ala ne cɛ ye nin kɛna ne sinamuso ye nin danga n y'a bɛɛ to e ala kama ala ne den taatɔ filɛ examen na n'ale m'a sɔrɔ maa t'a sɔrɔ a ɲininkali kɛ fɔlɔ bamanan boli sɔnna yarɔ nɛgɛhaya ko n'u ye fɛn d'i ma ko nɛgɛya don a tɛ sɔn
a kɔrɔbɔ cogo dɔn dɛ ɲɔ tɛ n'ala ma far'i kan o i t'a tɔ ye dɛ e y'a faamu wa fɔlɔ bamanan o y'a sɔrɔ kɛlɛ binkani dɔrɔn de bɛ u bɛ taa bin nin dugu in kan k'o minɛnw cɛ jeliw bi u mankutu jeliw bi kulu la ko dafara munɛ ni kunji ko kunjikɛla ni dafarakɛla jeliw b'u mankutu jeliw ka hakɛ to n'o kɛra bamanan bɛ wuli ka taa bin dugu wɛrɛ kan n'o gɛri kun bɛ yen o kɛlɛ kun wulila wallahi min y'a fɔ an ye a b'a kalama a ko sirifukɛ a ko a lakali yɔrɔ bɛɛ a ko bilahi anw mɔmuso u fa taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la bamanan mana labɛn ka tila a bɛ nin sarali laban y'a ba de ye n'a bɛna taa gɛri la a ka ɔrivuwari laban y'a ba de ye u bɛ taa kɛlɛminɛnw bila da la u yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don ka na ko n ba an bɛna taa o b'a sɔrɔ ba yɛrɛ b'a kalama ba b'i labɛn k'a kɔnɔ a bɛ nin sonsoro a ba de kɔrɔ o y'a sɔrɔ misiri tɛ yen dɛ non o y'a sɔrɔ misiri tɛ yen non silamɛya nana maaya sɔrɔ yen o silamɛya ye maaya sɔrɔ bamananden de bɛ nin ɲɔngira kunbɛn k'a ba kɔrɔ ayiwa n ba an taatɔ filɛ kɛrɛfɛ ba bɛna nɛgɛ haya de d'a ma o b'a sɔrɔ ba ka taafe kɔrɔ dɔn o bɛ ba bolo kaban parce que u bɛɛ bɛ si n'a ye sini den bɛ taa kɛlɛ la a bɛna ko n b'an taatɔ filɛ kɛlɛ la ba bɛ a ka taafe a b'a farata k'a juru d'a den ma ko n den hɔn a siri i cɛ la ni ne m'i fa janfa fiyewu wallahi ne ma ɲɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma i fa kɔfɛ i fa m'a fɔ ne ye kelen ne ye fila fɔ a ye n'i fa ko min ne ko ten n'a sɔrɔla ne ma i fa janfa dilan la ma i fa janfa kumakan na nin siri i cɛ la ni nɛgɛden kɛra sanji ye a kana e sɔrɔ subhanallah la ilaha illallah abali an karamɔgɔ bamanan den b'a minɛ k'a siri a cɛ la bilahi ala b'a segu ala ne ko muso dɔ tɛ nin essayer ka fɛn dɔ fɔ an ye de to ka nin essayer ne m'o fɔ e de y'o fɔ ko a kɛ b'a manja ne m'o fɔ dɛ ale de y'a fɔ ne kɔni ko dɔ k'a lajɛ ka musow bɔ bololanin nin a ti yɛlɛmɛ dɛ ala kelen de bɛ yen a ma bisimilayi fɔ wala dɔɔni na ma fɔ bamanankan jɛlen de fɔra ala ye ala ne ma jɛnɛya kɛ ne ma n cɛ sɔsɔ o tuma na n den kisi tiɲɛ yɛrɛ la an kun bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na nisɔndiya de sera n'an ye fɔ yan walada yɛrɛ ma se ka taa nka n b'a ɲini yankaw fɛ garibu nisɔndiyara an ye kunbɛli kɛ ni duloki min an baw de y'a bila ka taa di yan dugu in na buɲali ko n k'o don ka na n y'o de don ka na kunbɛli kɛra n'o de ye an baw ala k'aw sara nin dugu in ala ka hɛrɛ k'a ye ne y'a kanu parce que an ye layidu caman de ta ni dekun bɛ n'an ma se ka na yan fo yankaw tɔɔrɔ la u k'a dɔn an seko foyi kun t'a si la mɛ ala sɔnna ka nin min kɛ an ka ɲɔgɔn ye ala ka nin kɛ dugu in ka hɛrɛ ye ala ka nin kɛ jamana in ka hɛrɛ ye ala ka nin kɛ an bɛɛ ka hɛrɛ ye n bɛ fɛ ka min fɔ garibu nisɔndiyara an ka kerecɛnso mɔgɔw b'an fɛ yan a diyara an ye kojugu an b'a fɔ k'u bisimila an b'u tɛgɛ minɛ ka embrasser an ka kira maa fɔ an ka maa kɛlɛ i ka taabolo kama an ka kira ko an ka baara kɛ ko ala bɛna an ka baara ye tigɛyɔrɔ bɛ kiiriw la
anga mɔgɔ ka tɔɔrɔ bɛ sa ma binganikɛlaw do anw ka kuranɛ ko an ka tɔɔrɔ kana se an ma wa anw ta ti se an ma wa silamɛ ɲuman si ta ti se aw ma anw ma ɲinɛ anw ma ɲinɛ anw ka kira taara Tɔyifa don min na alayhi salam u ye fatɔ ni lagalagatɔw bɔ ka gabakuru kɛru k'u b'a faga u ye kira blessé kira yɛrɛ ɲinitɔ nani yɛrɛ sɔrɔ jardin dɔ de kɔnɔ a dogolen chrétien dɔ de nana bɔ a kan chrétien kɛ ko a ma a ko yan ti yɔrɔ garantilen ye u bɛ se k'i ye yan bila i ka taa bɔ nin fɛ ka sɔrɔ ka pɔmu d'a ma c'est un chrétien mais kira ma fɔ a t'a minɛ o kira ma fɔ a t'a fɛ o ɲɔgɔnna dama min b'anw ka silamɛya kɔnɔ hakɛ si t'a la fɔ n ka kuranɛ yɛrɛ ko mɔgɔ min ka teli ka kɛ aw silamɛw fɛ k'a kanu ko o ye chrétienw de ye nin b'anw ka kuranɛ kɔnɔ mais ne m'a dɔn mun donna mɔgɔw ma tile wa n dere in na nin diinɛ ɲumanba in hinɛ diinɛ makari diinɛ n'u nana o kɛ maafa diinɛ ni tɔgɔ tiɲɛ diinɛ ni baɲɔna diinɛ an karamɔgɔ ne ye nin fɛn o fɛn fɔ sira bɛ karamɔgɔw bolo k'a bɛɛ vérifier n bɛ ka min fɔ aw ye nin kɛnɛ in kan yan wallahi ala yɛrɛ tulo bɛ ne kan n'a sɔrɔla silamɛya tun bɛ mɔgɔ bila mɔgɔ faga de la walima juguman na ni kuranɛ cɛ ne tun tɛ siya diinɛ in na parce que mɔgɔ hakili ma ti sɔn fɛn o fɛn ma ala min ye hakili da o ti sɔn k'o kɛ ni ye diinɛ o diinɛ ye k'a bɛ mɔgɔ bila wale jugu la bɔ a la tiɲɛ tɛ silamɛya ti mɔgɔ bila wale jugu la dɛ silamɛ jugu de bɛ mɔgɔ bila a la an karamɔgɔw bi yan sisan b'a sɔrɔ olu sunɔgɔra olu bɛ wuli dugutilamaw de fɛ ka kuma ala fɛ mais u ye nin bɛɛ k'an bolo u sara bɛ ala de bolo mana n b'a ɲini aw fɛ an ka sunna ta in bila yan sanji ko an bɛ dugawu kɛ k'u sɛnɛkɛlaw k'u mago bɛ sanji la ala ka sanji ɲuman suru ala ka sanji ɲuman suru ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw sutura k'u ko donsow an ka foli b'u ye ala k'a n'u dɛmɛ baya an bɛna kɛ o y'an ka taamasiyɛn lahara ala ɲɛ kɔrɔ ye ayiwa an ka saba kan n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka n bɛɛ laban ɲɛ a ye sabali an ka imamu bɛna fatiha ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على أجل الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل alhamdulillahi rabbil alamin baran kunchara nin chogoya ni la ne wojine a wajulu ye ka bɛnbi utkalo aletle shegima an fana an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra ala ka duwawu ninnu minɛ
an balimakɛ bɛ an bolo yan Yaya Konate Joma Dafa. Ya salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala sisan alhamdulillah ni Ala ka jɛ ye baara kuncɛra i bɛ se ka mun fɔ an ye Wojine u ka kunbɛnni n'u ka wajulu la. An kɔni bɛ yɔrɔ min na bi bamananw ko n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka taa fiyɛ n'a nunji m'a faga daji b'a faga. Anw nisɔndiyara k'an kabakoya ka kabakoya ban ka nisɔndiya ka nisɔndiya ban ka sewa ban fo ka na se jatigɛ ma an b'o niveau de la sisan. Jatigɛ ye jumɛn ye an yɛrɛ bɛ ka siga la yala est-ce que Ivoiriens ma bɛnbɛn dɔ de kɛ a karamɔgɔw ni a dɔnnibagaw n'a faamaw bɛɛ walasa an karamɔgɔ Sheriff Ousmane Madani Haidara komi faso kelen t'ale la ni n ko faso kelen t'a la diɲɛ bɛɛ kɛra Sheriff Ousmane Madani Haidara ka so ye bi walasa ka se k'a yɛlɛma Côte d'Ivoire yan nɔ ka Mali to yen wa baara laban in na an b'o de y'a kɔnɔ i yɛrɛ y'a ye Wojɛnɛ ale ye région min ye région ba don région ba dama tɛ diina région de don diina ko bi yan nɔ u ka laada la kabi kunu an yɛrɛ bɔra jamanatigi fɛ hakili a kɛra i yɛrɛ ɲɛna jamanatigi olu fɛ yen nɔ mori bonda ninnu bɛɛ n'o ye Sisew Turew Mande mori bondaw bɛɛ lajɛlen bɛ hali sini u jɔyɔrɔ dɔnnen bon o bɛɛ lajɛlen na an karamɔgɔ Sheriff Ousmane Madani Haidara kunbɛra cogo min na yan ani jama min bɔra yan nɔ mɔgɔ si tɛ se ka jama in hakɛ fɔ an bɛ stade min kɔnɔ stade gɛrɛ n'a kunkolo fan bɛɛ fara ka sigiyɔrɔ ban ka jɔyɔrɔ ban i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw tun bɛ kogo kankun de kan bɔlɔnfɛlaw fɛ ka filɛli kɛ ani mobiliw sanfɛ vraiment n'a bɛ fɛn yira an na a bɛ diina bonya de yira an na mais kabako dan de don munna normalement n'a sɔrɔ a bɛ kɛla faama dɔ nɔfɛ wala a bɛ kɛla mori dɔ nɔfɛ mais Ala ka diina lasebaga mɔgɔ min anw minnu bɛ ka nala lamɛn a bɛ ka anw yɛrɛ de sɔn fɔ la fɛn min b'an na n'a man ɲi a bɛ k'o fɔ la an ye jogo min n'o kɛli ka gɛlɛn mɔgɔw ma bi n'i da turu a la i bɛ kɛlɛ sɔrɔ a bɛ k'o de fɔ la mais jama ka bɔ o nɔfɛ jama min i t'a ye faama foyi nɔfɛ i t'a ye karamɔgɔ foyi nɔfɛ i t'a ye mori foyi nɔfɛ fɛn o fɛn n'o ka di ni niw bɛ girin a nɔfɛ i t'a jama misaliya ɲɔgɔn ye o si nɔfɛ an b'a fɔ ko bɛ Ala yɛrɛ de yira adamadenw o tuma anw ye Ala ye Sheriff Ousmane Madani Haidara la anw besoinen tɛ i b'a fɔ mɔgɔ dɔw ko Ala bɛ min walasa ka Ala non anw ye min ye Sheriff Ousmane Madani Haidara o y'an wasa anw t'a fɛ ka Ala foyi ye o kɔfɛ bawo o ye Ala min sera ka o kɛ o de ye Ala ye min ka se bɛ se bɛɛ sanfɛ anw m'a kanu fiyewu k'a fɔ kiraba Muhamadu kisi a nɛɛma b'a ma ko hali anw k'o ye an ɲɛna bilen bawo an y'a mɔdenkɛ min ye kira ye fɛn o fɛn kɛ a tile la ale ye o ɲɔgɔnw de kɛ anw fana tile la an ye min ye an ɲɛna o tuma o de y'an wasa vraiment taama in kɔni ye walanda minnu d'a ma peut-être san tan ni duuru a bɛɛ dɔ bɛna se ka ɲɛfɔ a la n'o tɛ tile kelen tɛ se k'a fɔ kuma tɛ waati kelen ma an b'aw yɛrɛ fɔ TV siri fila aw ɲɔgɔn tɛ Afrique tile bi yan fan na tiɲɛ na bolo bi ɲɛsin aw ma diɲɛ mumɛ kɔnɔ bɛɛ tun bɛ ka nin filɛla en direct vraiment Ala k'a n'aw sara aw ni ce aw ni baraji merci beaucoup. Nin kun ye Yaya Konate Joma Dafa Jamiyatul Ansardine bolofara la ale de chargé bɛ communication ma hakili la n y'a fɔ aw ye an bɛ Wojine Ala sɔnna ma baara ninnu kun cɛra cogoya min na o la an bɛ foli lase an ka équipe technique bɛɛ lajɛlen na nin waati in na k'a daminɛ an ka correspondant ba min bɛ yan Zakariya Danbele ka fara a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnya la Muhamadu Kone ka taa se Yaya Bamba Isa Jara ka taa se Ablaye Sise ani Asanka Adama an b'a fɔ korogokaw ye k'a fɔ ko an ka cameraman n'o ye Adama ye a furumuso bɛ yen nɔ a maminɛmuso bɛ yen nɔ o la aw hakili to a la kosɛbɛ Sheriflakaw Buranakaw de ye ayiwa korogokaw ye aw hakili to an ka Adama ale maminɛmuso la an bɛ korogo bɛɛ lajɛlen fo ka Wojina bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka foli belebele lase an ka équipe technique ka yan fo Moribabugu Mohamed Keita n'a a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen Alhaji Ousmane Kane an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn équipe de don dɔw bɛ yan dɔw bɛ Mali la an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka baara ninnu kɛ an b'aw bila yan ni Ala ni kira sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est bon, merci. Anchi, ça va? Basi, akene, alhamdulillah. Ani bara. Amuso fa. Iya ide. Iga kene, basi tila.